ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gololakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gololakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Orange Money. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don warata de O koni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bi se ka weleli kɛ nɛgɛjurusiraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye juillet kalo ale tile 4 ye bi ye san 2025 an ka kuma la kumababaw bɛ tali kɛ mun na halisa o ye wolomasiri tabaw ye baara mun kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa ɲɔrɔnkaw fɛ yen min ye médecin colonel Mamadou Salif Konate ale fana bɛ furakɛli kɛ cogo di sɔrɔsiw furakɛ cogo min na a bɛna na don ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna o la sifinnaka caman u ye welewelemada kɛ ko min ye fanga ɲɛmaa ye n'o ye jamanakuntigi ye sa k'a ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa da bɛ se ka yɛlɛ cogo min na maaw ka se ka taa u ka na kɛlɛdaga kɔnɔna na ka na wolomasiri tabaw ka olu dɛmɛ kelen ka kumakan o bɛ an bolo yan min ye furancɛla fanga ye a maaw ko san 5 dir'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi min ye calatigɛ jɛkulu min bɛ n'olu ye institution ye k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ to u nɔw la fo ka taa san 5 in ale fori wa min ye furancɛla fanga fana ye kiba n'a kun forila maa minnu b'a baara la k'u bɛɛ lajɛlen kɔrɔlen fara kura kan u bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen nɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na CNT ale ye sɛbɛn ta kunu a tɔ tora jamanakuntigi ka tɛgɛnɔ bila yaasa a ka se ka kɛ sariya ye n'an bɔr'o la sa ISC denmisɛnninlakaw olu fana bɛ lajɛ la Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye sifinw ye olu ka kan min bɛ sigi sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikasokaw fɛ o baaraw bɛ sen na Yoroso k'olu ka réseau kɔni sɔnnen tɛ téléphone so flash a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu fɛ yen Gawo burudilaw olu murutilen don baarabila olu bɛ o la Iron Bibi ale ni Daba Modibo Keita kunungo Asimi olu bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka kɛ ni ISC GIE min banna olu tun ye a lasigidenw ye Ashura ni Ala sɔnna ma ale kan ka timɛ sini silamɛ diinɛ maaw fɛ ɲinansan yiri ye mun ye min ye saraka ye jumɛn ye Sheikh Imam Mamudu ale bɛna dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la ka kɛ ni a ka miirina n'a ka faamuya cogo ye an ka cɛ de n'o o ye Ibrahim Jawara ye ministre ye ale fana tanu a ka baara kɛcogo ɲuman na ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ nin sɔrɔ sɔni san ne ani Keba Jalo yaasa ka se ka kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen walawala u ye bi sɔgɔmada in na
keba me foli ni tam ni ta ka ɲɛsin maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma denmisɛn ni maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo min ye jamana ye ala k'a basigi ala ka jamana kɔlɔsuma si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'a ma maa minnu man kɛnɛ ala k'u ka bana ban kɛnɛya bɛ minnu na halisa ala ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan minnu bɛ bi n'u bɛ degun kɔnɔna na ala k'u ka degun ban se bɛ minnu ye ala ka dɔ fara se kan min ye fantanw ye ala ka u bɔ degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka nafolo k'a nɔgɔya u ye min bɛ se k'u fana mago ɲɛ keba bi sɔgɔmada in na an bɛ jaba fo ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen siribelakaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ musa togolakaw États-Unis min ye ali tarawele ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nin waati in na Mohamed Lamine Koka in na k'a fana fo n terikɛ n'o o ye Sangare Mamudu Sangare an b'a fana fo Zerni na ka taa se Sori Kɛmɛsoma min ye Bayiba mairie du district kɔnɔna na Mari an b'ale fana fo n'o o ye Mari mairie du district kɔnɔna na délégation spéciale ma k'olu fana fo i ka cɛ an n'a famana dɔɔnin dɛ a bɛ dugu la kɔni nɛgɛsoboli kuntigi a bɛ asidi a ka dugu ta ka ca dɛ a bɛ dugu la ayiwa k'an b'a fana fo ka Buguri fo min ye Sala Babi n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Bayiba an tɛ ɲinɛ ale kɔ Sori Kɛmɛso ka taa se Bako ma n'o o ye Suguba kɔnɔna Janguma n'a ka baarakɛlaw Amadu Gassama k'ale fana fo monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Assi Diallo an ka foli bɛ s'a ma sɔgɔmada in na monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo keba ko nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman sankura n'o ye farafin sankura ye n'o ye asura ye jɔn minɛ ala k'a timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen ko degun b'i kan i ka togodaw la i ka sigidaw la ala ka lafiya don fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen ban maa maa kɛlen don ka marifa ta bi ka se k'u ka dugu u ka kabila u ka sigida k'ale ban pewu an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya donso minnu fana bɛ wulikajɔ la su ni tile halisa ala ka ɲɔgɔn faamuya nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ basigi ni lafiyaw ka se ka don min ye dugu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min dugu fitinin fana duguba kan ka fara wolomasiri tabaw yɛrɛ ka kɛba sɔgɔmada in na an b'a fɔ sa n ko bɛɛ lajɛlen bisimila. Keba bi sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ nin kalo in tile fɔlɔ an bɛna ji da ko sɛnɛ kan n y'a f'i ɲɛna ko ko n'a kɛra fo kimɛli ka sɔrɔ a la bamanciwale ni juguwale kɛbaw hali bi u bɛ wulikajɔ ni labɛnw na an ka dugu fan caman fɛ yɔrɔ marabolo caman mɔgɔ ye weleli kɛ k'a yira k'a fɔ bi u ɲɛ b'u la u bɛ k'u labɛn kura ye keba bamananw ko ni dimi donna maa la don min ni k'i b'a bɔ o don dimi wɛrɛ bɛ fara a kan bamanciwale ni juguwale kɛba maaw an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ waleya min kɛra nin kalo in tile fɔlɔ o kun sigilen tɛ ni nin ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ tiɲɛ don maa ni ni maa kɛlɛla cogo o cogo dimi dɔ bɛ se i yɛrɛ ma a ko la an m'a fɔ n ko min ye bingali min kɛra n k'a bɛɛ lajɛlen fisara nka caman ba wolomasiri tabaw ka wulikajɔ o kɔnɔna na o fisara ko in na kosɛbɛ kuma tɛ n'i ye ko in ta k'a jateminɛ keba fɛn damadɔ bɛ yen fo faamaw k'u hakili to la a bɛ se ka kɛ u b'a kalama nka an bɛ ji da o sɛnɛ na k'o f'u ye baara min kɛra nin kalo tile fɔlɔ ani sigi tɛ bɛn tuguni a ko de ko labɛn waati bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la dugudenw fana bɛ se ka mun kɛ bi o ye ka fara min ye wolomasiri tabaw kan ni kibaruya ɲuman ye ni ko minnu bɛ yen n'u m'olu faamu olu ɲɛfɔ cogo ye yaasa jamana yɛrɛ a bɛ se ka lafiya cogo min na u yɛrɛ fana ka sigi bɛ nɔgɔya u bolo cogo min nka o kɔrɔ tɛ ko maa ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye o kɔrɔ tɛ ko maa ka sonsoli ta i yɛrɛ ye o kɔrɔ tɛ ko maa ka maa jalaki fu kan keba a baara bɛ kɛ ni basigi de ye a bɛ kɛ ni ɲɛmajɔ de ye n'i ye fɛn ye i ma min faamu i k'o fɔ finitigilakaw ye olu ka wulikajɔ kɛ o la olu ka baara don olu b'o ɲɛdɔn keba kalansen wɛrɛ jumɛn bɛ ko in kɔnɔna na o ye k'a fɔ min ye Mali ale ni Moritani ani Senegali dancɛ kɛlɛ taara ka na o fan de fɛ bi laɲini jumɛn b'o kɔfɛ o ye ka Mali bali ale ka balo a ka minɛnw a ka magoɲɛfɛn minnu bɛ bɔ an ni Senegali fɛ k'o sira yɛrɛ tigɛ pewu kunu ni kunasini ko
a yira k'a fɔ waleya in kɔfɛ Bamantuwale n'u ka wale kabaw ye labɛn min kɛ u y'a yira ko f'u ka Ɲorodi Sahel ale ni Kayi k'olu tigɛ ka bɔ an ka jamana na an dun ɲɛ b'a la bi waleya fɛn fɛn bɛ ka kɛ Bamantuwale n'u ka wale kabaw bɛ girin ka don dugu min kɔnɔ jamana min kɔnɔ kosɛbɛ kiba o ye Moritani ye kabini maaw bɛ siga a kuma na maaw bɛ siran k'a kuma fɔ fo bi a dangɛnɛmayara dugu kelen bɛ yen n'o o ye Basikunu ye a yelen no k'a fɔ bi min ye Bamantuwale n'u ka wale kabaw ye u ka kanw de bɛ yen u sigiyɔrɔw de bɛ yen u ka wulikajɔw bɛ kɛ yen maa minnu fana bɛ yen k'u bɛna doniw di anw ma n'o ye feerelikɛlaw ye ka bɔ Moritani k'a bɛɛ tɛ sukaro ye a bɛɛ tɛ kwa ye a bɛɛ tɛ an magoɲɛminɛw ye k'an ka maaw k'u hakili to o la kosɛbɛ nin waati in na min ye Mali ni Senegali cɛ ye ko in taalen no se fo o yɔrɔ fana ma keba siraw u bɛ ka olu ta cogo min ye diboli bingali ninnu ye ka taa se komisariya ma nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ faamuya ye an ka maa bolo k'a dɔn k'a fɔ bi kɛlɛ min bɛ sen na keba misali filanan ye mun ye baara bɛ ka kɛ ni minɛn minnu ye drone kamikaziw ale ni maramafɛn minnu bɛ u bolo bi u ye min kɛ ka gouvernorat ale bon Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an'u ye drone min fana bila sen kan Ɲorokaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye minɛnw ye minɛn minnu bɔyɔrɔ dɔɔnin u tigiw dɔɔnin wa u bɛ baara min na fana o fana dɔɔnin nka wasa ye mun ye keba o ye k'a fɔ u nana armée dafalen sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɔlɔ ni bingali kɛra yɔrɔ kelen fo magwan ka kɛ nka bi armée yɛrɛ ye ko in taabolo faamu nka keba halisa dɔ de ka fara cɛsiri kan sabula an ka dugu fan caman an ka jamanaden caman maa caman ye weleli kɛ k'a fɔ k'u ɲɛ bɛ maa ninnu na u bɛ ka wulikajɔw kɛ ka u ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nara mara bɛ a la Segu mara ɲɔnɔn fanfɛlaw bɛ a la ale ni Moti mara kɔnɔnaw u bɛ k'u ye munumunu salo la moto camanw ale ni bolimafɛn wɛrɛw o b'u bolo min ye dugudenw ye a bɛ f'u ɲɛna keba u k'u hakilila tigɛ armée bɛ baara min na a baara ɲɛdɔnnen don kosɛbɛ nka min ye dugudenw ye u k'a dɔn k'a fɔ lakana min bɛ yen n'o kan ka kɛ u fɛ u k'u hakili to u ka sigida la bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i ka yɔrɔ la a kɛra Mali fan o fan ye bɛɛ k'i hakili to i ka yɔrɔ la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la taa ni seginw olu hukumu kɔnɔna na yaasa min ye balana ko o kana na an sɔrɔ sabula kunu ni kunnasini ko ninnu ye mɔnɛ min donn'u la u bɛ ka labɛn de kɛ fo ka se ka se o mɔnɛ bɔ o hukumu kɔnɔna keba an bɛ taa Ɲorodi Sahel n'o y'a sɔrɔ ko in kɛ don an y'an da don kosɛbɛ Kayita la k'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o ɲɛfɔ maaw ye u ka se k'o faamu waleya in min fana kɛra Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen olu fana ka kɛlɛbolotigi ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛlɛ in ale ni nin wulikajɔ in a kun ma bali olu la sabula u kun sigilen don na a ye colonel Gilbert Kenga Jara n'ale ye chef d'état-major ye poste contrôle tactique la Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka se sɔrɔ la cogo min an ka jɛ ka ale lamɛn fɔlɔ ta a ma diya u la u ko k'u b'a fɛ k'u ta juru sara ayiwa o juru sara in kɔrɔla la sa u y'u labɛn kosɛbɛ ka na ni force ye o yɛrɛ bolo min tɛ se ka ci u bɛ se ka an yɛrɛ lamaga cogo min nka walasa k'o baara nin yɛrɛ lasabati u tilala tuguni kulu 3 ɲɔgɔnna ye kulu fɔlɔ olu tun bɛ dugu tilebiya fan fɛ filanan u tun bɛ dugu baya fan fɛ kulu sabanan o tun bɛ dugu kɔrɔyan fan fɛ kulu sabanan min tun bɛ kɔrɔyan fan fɛ ale y'a ka baara kɛ fɔlɔ ka drone 25 ɲɔgɔn bila ka na drone kamikazi 15 ɲɔgɔn taara ayiwa surasi da n'an b'a fɔ o ma ko 42e régiment d'éclairage d'investigation an ka PC yɛrɛ la o ye drone 15 kamikazi ɲɔgɔn bila ka na ye 5 tɔw olu nana yan fan fɛ a tilebi yan fan fɛ kule an karili ɲɔgɔn na a caman bolila k'u ka minɛnw to an hakili la o yɛrɛ kunkolo la sen yɛrɛ teliyara ka tɛmɛ moto ni bolimafɛnw kan ayiwa kɛlɛ in kɔni a daminɛna 5 heures ka na bila fo midi yafan ninnu na an sɔrɔla ka muguci k'an dɔgɔya la o nana ni force min ye o taara ka caman to yan i n'a fɔ an ye u ka kɛlɛkɛcɛden 35 sɔrɔ an y'u ɲɛnama an y'u su tɔmɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen kununko tuguni an ye ratissage dɔw kɛ
kunnafoni dira ma fana an ye ratissage kɛ an ye ayiwa su 10 ani 9 ɲɔgɔn na kibaruya sɔrɔ donc n'o farala 30 in kan a don an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ fo 50 ani kɔ la n tɛna se ka bɔ n ka kuma kɔnɔ fiyewu fo n ka ayiwa population fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la u ka wulikajɔ la u ka yɔli la an nɔfɛ n'ala sɔnna ɲɛmɔgɔw fana bɛ wana u bɛ baara la su u bɛ baara la tile u ma salaya fiyewu an dɛmɛ la. ni a kɛra ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ne ka mɔgɔninfin su jɛnsɛnnen ka su fili de gauche à droite ka mɔgɔninfin morceau ye de gauche à droite ni ka infirmier min kun don an ye ala ka blessé ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan. Je me souviens très bien au blessé mun na blessé kelen kun mara a sen kelen kun tigɛra ka bɔra pepewu ya ko ne ma ko a kumara ne kun ye kɔmana ye a ko ne ma ko mun kɔmana an sen kelen ka diyan ne bɛ taa n ta sara ninnu na n tɛ se k'u to yen cogo si la ka na ne sen tigɛ tan cogo a tɛ se ka kɛ an y'a sen hémorragie jɔ ka taga n'a ye hôpital la ka na opérer ka sen fɛngɛ mais ala y'a kɛ kɔni sen sara a ye prothèse yɛrɛ sɔrɔ prothèse donna la 2021 tuguni n tila ka segin ka na da don tuguni c'est vrai sin kɔnɔ presque tous les jours je peux dire dans un premier temps on avait des blessés des grands blessés même dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ parce que ko in nana yɛlɛma ka kɛ kɛlɛ direct yɛrɛ tun tɛ tuguni a tila bɛɛ kun ye explosion ye miniw ye donc mɔgɔw bɛ yɛlɛn mine kan anw dɔgɔtɔrɔ an yɛrɛ bɛ marifakisɛ fɛ ka tɛmɛ mine kan parce que mine a bɛ mɔgɔninfin déchiqueté de ka déchiqueté à la réparation a bɛɛ ka gɛlɛn i bɛ taa dɔw ta i bɛ taa sɔrɔ mugu bɛɛ tonnen don kɛnɛ ma mais a tigilamɔgɔ fana mun kolonɛli tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ne tɛ fɛ kɛlɛ ka ban tan cogo la ne bɛ fɛ ka taa n ta sara donc n fɛngɛ i ka n dɛmɛ n ka wuli nin na an bɛ u stabiliser sur le terrain ka nɔgɔw siri ka datugu ka na n'a ye dugu kɔnɔ oui c'est vrai attaque je crois que c'est fait en 2021 c'est fait vers 4h du matin entre 4h et 5h du matin ce jour-là effectivement ne yɛrɛ sira hôpital la parce que an kun ye blessé wɔɔrɔ sɔrɔ olu kun bɔra Bayangara fɛ ka na donc an ye su bɛɛ kɛ k'olu opérer donc ne segin comme sunkalo don n bɛna so ka na sɔgɔli dun donc ne donna kan kɔnɔ ne yɛrɛ dalamugu ye kulonkɛ b'u la o cɛ mɔgɔw sɛgɛnna dɛ donc n continue n donna ka taa n ye n ko dɔrɔn n bɛna dumuni kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn n ka so yuguyura kan n ka plafond peinture bɛɛ bin kan ne ko nin min ne bolila ka bɔ n y'a sɔrɔ marifa bɛ cira fan bɛɛ fɛ donc n y'a faamuya k'a fɔ ko o ko dɔ kɛra kan kɔnɔ donc o yɔrɔ bɛɛ la n seginna ka n ka gilet ni fɛnw ta n ka marifa ta ka boli ka taa infirmerie la infirmerie garde min bɛ yen n ko ma ko on est sous le feu je suis sûr et certain il y a un problème donc ne y'a essayé ka commandement wele olu ko effectivement ko explosion kɛra kan don dara ko y a beaucoup de blessés là-bas donc on a essayé de joindre le chef de poste était impossible maintenant blessé dɔw sera k'i bɔ yen k'i ɲuman k'i fofo ka bɔ fo poste de garde la ka na fɔ infirmerie la c'est en ce moment que j'ai compris que blessé caman bɛ yen fɛn na donc ne ni infirmier a don infirmier muso dɔ yɛrɛ tun b'ara n tɛ ɲinɛ a kɔ a don k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ kan donc a ko n ma k'a bɛ taa ko ka taa blessé donc n ko k'a to yen n ko ne ni sergent bɛ taa blessé ta donc o don fana n y'a décidé ka bloc de créer kan kɔnɔ par les moyens de fortune parce que o don le temps ka bɛ bɔ ni blessé ye n b'a dɔn ko caman bɛ na sa an ye o bloc de fortune créer ka blessé ta sur place là-bas et explosion don an taara o balcon bɛ bɔ yɔrɔ ne yɛrɛ obligé k'a fɔ n ka lieutenant dɔ ma ko i ka position bɛ yɔrɔ min na marifakisɛ bɛ bɔra yen fɛ côté de fɛ to yen fɔlɔ yan'a ka stabiliser i bɛ tila ka na mais o y'a sɔrɔ marifa bɛ cira fan bɛɛ fɛ an taara. Médecin colonel Mamadou Salif Konaté ni tun ye ale ka laseli ye armée cɛdenw bɛ baara kɛ cogo min Keba hali u joginnen u b'a ɲini dɔgɔtɔrɔ fɛ a k'u furakɛ u ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ cogo min ye médecin colonel Salif Konaté a tun bɛ k'o de ɲɛfɔ ka kɛ ni olu yɛrɛ bɛ baara min kɛ wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na o ko o de ɲɛfɔli tun ye nin ye Diripa waleya in senfɛ ale fana ye kibaruyaw caman di kibaruya minnu bɛ tali kɛ Bamaɲɔgɔn juga wale kɛbaw u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka maaw ma baara min kɛra o kɔnɔna na min ye colonel major Sulemani Danbele ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nɔgɔnni fɛ maa 80 o de tora ko in na Bamaɲɔgɔn juga wale kɛbaw fɛ
aw bɔra sa ka jara ka kuma mɛn b'a yira k'a fɔ ko in bɛ ka yɛlɛma nka keba baara min bɛ senna bi armée bolo ɲɔrɔn dɔrɔn tɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen de don armée kɛlen don ka wulikajɔ in k'a sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa balakacu kana na kɛ wulikajɔ min bɛ yen fana ani dugudenw bɛ se ka lakana yɔrɔ minnu na fɛn minnu bɛ yen n'olu ye nkalonw ye fana ko maaw k'olu bɛɛ lajɛlen ye k'u to yen armée ka kunnafonidi siraw maaw k'olu de matarafa ale ni faso ka kunnafonidi siraw yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ko in na maa si kana bi jatigɛ kɔnɔ maa si kana sɔn fiyewu maaw ka don ni hakili cɛ kuma jatigintanw jatigintanw ni jabɔyɔrɔjanw maaw kana taa olu si nɔfɛ u k'u cɛsiri k'u jija min ye kibaruya sanumanw ye k'olu sɔrɔ faso ale ka cakɛdaw fɛ ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana maa minnu bɛ kunnafoni di yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'o ye su ani tile waleya min ale bɛ senna an ka jamana ale kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min o ko kelen hukumu kɔnɔna na kɛba kununko min ye kita katikaw ye olu ye wulikajɔ kɛ sa u ka duguden bɛɛ lajɛlen diinɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan musow ni cɛw ni denmisɛnw ka taa se u ka préfet ma n'o ye Aruna Jara ye olu ye u bolo don sa ka wari fara ɲɔgɔn kan sefa wari $4 ani 50 o ɲɔgɔnna u y'o sɔrɔ ka di wolomasiri tabaw ma katika bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la waleya in kɔni kati denmisɛnninw ni kati musow ni kati cɛw ni kati baarakɛla bɛɛ lajɛlen o de ye wari ninnu sɔrɔ sa ko ka a di wolomasiri tabaw olu ma u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ wa min ye katikaw ye fana ɲininiw fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan hali bi min ye wolomasiri tabaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min u ka force vive kɛba nin ye olu ka laseli ye an bɛ bɔ o la sa an bɛ taa CNT kɔnɔ kununko CNT maaw olu ka baara kuncɛli labanw tun bɛ senna nka yan'o cɛ sa min ye sariya damadɔ tun bɛ yen n'o ye ɲɛbila sariyaw ye olu dɔw tun kan ka tɛmɛ sariti min sigilen don sa n'o bɛ transition kunna k'ale yɛlɛma ka se ka siginiden kuraw don a kɔnɔ kɛba o baara kɛra kunu CNT kɔnɔna na sa min ye conseiller kɔnɔna na sa maa 131 o de y'i tɛgɛ kɔrɔta sɛbɛn in ye maa si ma i yɛrɛ minɛ wa maa m'a fɔ fana ko a tɛ sɛbɛn in fɛ min ye yɛlɛmabaw ye sa mun kan ka don o ye furancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna na sariya sunba min sigira sen kan n'o ye Mali sariya sunba kura ye n'ale sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o sariya sunba ye o bɛna ta taliba bɛna kɛ o la min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye sa san 5 dira ale ma k'a bɛ se ka lakurakuraya waati bɛɛ lajɛlen na ko fo jamana ale ka basigi nka ni a yera k'a fɔ ko basigi fana kɛra a ko la min ye kalata ye ko o bɛ labɛn k'a yira sa k'a fɔ fana ko sariti ale kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye maa bɛ yen k'o ye furancɛla fanga baara ninnu kɛ k'a daminɛ fo sisan u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ cɛbɔ ye kalata nataw la ni kalata dɔgɔdara maa si tɛna bali tuguni ka i kan bɔ jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen nɔfɛ min ye sariti ye a yirala sa k'a fɔ ko n'ale kɔni ni an ka sariya sunbakura kalansola ɲɔgɔnna kɛba ko min ye sariya sunbakura ye k'a bɛ to o ta la n'o ye min fɔ fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ nin sa ko bɛna n'a to furancɛla fanga ɲɛmaa o wasabulon ɲɛmaa o a kɛra bandaw ye o a kɛra sogeli ye o maliki jaw o ka taa se min ye moribo konew ma o min ye sajo kamara o u fɛn o fɛn hali minnu ye minisiriya kɛ kɛba u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka cɛbɔya kɛ ni kalata nana sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi san 5 min dilen filɛ a ma nin ye a kɛ kun ye sa yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ kuma bɛɛ lajɛlen na CNT maa minnu ye nin baara in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko yanni olu yɛrɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ u ka bolofara min b'u bolo n'o y'u ka cakɛ bolodaw ye sa k'u y'olu bɛɛ lajɛlen na ɲininka min ye maa 131 min y'a ta fu ka taa juguya la fu fana yɛrɛminɛ na ko man ka bali maa la ko sabula min ye sariyakisɛ in ye a da yirala CNT ale commission générale bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilina di k'a fɔ k'u jɛlen don ni ɲɛbila sariya sɛbɛn in ye o kɔfɛ sa a tilara ka na fɛsɛfɛsɛ tuguni k'a ta siginiden yɛlɛma min kan ka don bɛn kan ka se ka kɛ min kan sabula jamanadenw k'olu ka laɲini don maliyɛn minnu tun bɛ yen sa n'olu nana fɛɛrɛ kɛnɛ min kɛnɛ kan sa n'u y'a yira sa k'a fɔ maliden minnu bɔra kɔ kan ani minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ kɛ k'olu ka laɲini don minisiri min bɛ premier ministre naga kɔrɔla la sa n'ale ka baaraw bɛnnen don kalata o kɔkɔrɔma donni ma a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna na ni yɛlɛmaba ye ko sabula olu ye baara min kɛ kabini avril kalo ni juin kalo la k'a bɛna na to tɔ bɛ dafa sariti min filɛ nin n'o taara ka na nin siginiden ninnu ka don a la
ko bena na to min ye Mali ani IS jamana ku bela jele na ta sira kelen fɛ san duru jamana kuntigiw ko o bena na duma u bela jele ka se ka baara kɛ ministre ko a nisɔndiyalen ba don nin sɛbɛn tali la sɛbɛn min b'a to bi ni yɛlɛmaba bena na don min ye furancɛla fanga ale sɛbɛn na n'o ye charte ye wa min ye yɛlɛma minnu fana bɛ yen n'olu fana kan ka kɛ sa ka kɛ ni jamana kuntigi ye ka kɛ ni ministre ye ka kɛ ni gouvernement maaw ye maa bɛ yen k'o ye transition baara kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka kɛ cɛbaw ye kalata nata la k'o ye ko min fana kan ka fo sɛbɛn min filɛ nin ye sisan keba a tɔ tora Asimi de k'a fɔ dɔrɔn ko a jara n'a ye n'o ye promulgueli ye a ka sɔrɔ ka bila sen kan journal officiel kɔnɔna na an ka sɔrɔ ka siginiden kuraw bɛɛ lajɛlen dɔn minnu min b'a kɔnɔ an kana tila k'o fɔ maaw ye sariya min talen filɛ nin ye keba ko maaw kɔni kun sigilen don ni a ye Sulemani Den ko olu ye baara min kɛ a ko hukumu kɔnɔna na o de ye k'a lajɛ ani sariya suba kura ka se ka taa ɲɔgɔn na fɔnkɔɲɔgɔnko kana ye a la yɛlɛma wɛrɛw ni fɛn wɛrɛw kana ye a ko la min ye sariya ko ɲɛnabɔba ye CNT kɔnɔ a ko baara in mɛsɛgɛ cayara kosɛbɛ nka laɲini minnu kɛra sa ko o de kɔni sɔrɔla keba ko Mali jamana ale kɔni ye san 5 di a ka furancɛla fanga ɲɛmaa ma k'a ka taa ni baaraw ye sen na waleya bɛ ka kɛ waati min na sa ko maaw kan ka min jateminɛ ko in na o ye k'a fɔ transition yɛrɛ sɛbɛnnen don sariyaba min na n'o o ye charte ye k'o kun tɛ se ka to tancogo la koyi ko min ye charte ale yɛlɛmali dɔrɔn tɛ yɛlɛma min don yɛlɛma hɔrɔnya baaraw o de bɛ na k'a kɔnɔ bɛɛ ni kelenya sinsinni ani basigi nali baaraba minnu bɛ ni Mali yɛrɛ y'i kan di IS jamanaw ma ale tɛ se k'a fɔ k'a bɛ fosi ka b'o la ka taa baara wɛrɛ boloda k'olu to u ka san 5 la ka taa ni a yɛrɛ ye k'o la bi ko baara min sigilen filɛ sen kan ni CNT ye yamaruya di ko a bɛna na ni yɛlɛma minnu ye a bɛna na ni basigi minnu ye ko o kan ka lajɛ sabula waati caman maaw bɛ ɲininkali kɛ furancɛla fanga yɛrɛ dankuma ye waati jumɛn ye ko hali n'o y'a sɔrɔ sa yɛlɛma caman yera a la layidu caman dira k'a fɔ ko k'a yɛlɛma ko olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ min ye nin waati in na ye ko nin sɛbɛn min filɛ nin ye k'a bɛ se k'a to min ye bɛɛ y'a yɛrɛ ye a ka sinsin koyi maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u ta n'u bila k'o de filɛ nin ye san 5 in kɔnɔna na ko baaraba minnu kan ka kɛ baara mun daminɛna n'o ye basigi ye o ka na min ye yɛlɛmaba minnu sigilen don sen kan olu fana ka se ka sigi IS fana kɔnɔna na laɲiniba minnu bɛ yen n'o mara kan ka kɛ o cogoya la k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ min ye maaw ye n'o ye jamanadenw ye k'olu yɛrɛ de ye jɛɛrɛ kɛ ka nin laɲini kɛ laɲini in k'a bɔra olu yɔrɔ bi bi in na sa bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn o ye k'a fɔ kabini san 2020 san keba ni Mali kɔni donna nin waati in kɔnɔna na n'o ye fanga daraki min sigira sen kan fanga jaso ni dɔw b'a fɔ ten ko o kɔni o kɛra sababu ye ka da caman yɛlɛ Mali ye o de la sa maliyɛnw yɛrɛ sɔnna ka t'u ka assise kɛ min ye dialogue intermalien k'o fana sigi sen kan ko nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko accord d'Alger wa k'o ka taa ka bɔ yen ko Mali tɛ baara kɛ n'o ye tuguni CEDEAO k'o ka taa ka bɔ yen kalata minnu bɛ sigi sen kan ni kalataw ni olu bɛ jagoya maa wɛrɛw fɛ ka n'u sen don ka maaw ta k'olu sugandi k'u kɛ jamanakuntigi ye ko bannen ye nin ye Mali k'a bɔra yɔrɔ jan han ko nɔn tɛ ko min ye fanga yɛlɛma ye ka dɔ bɔ ye ka dɔ sigi ko kun tɛna ban fiyewu ko wa ko kuma o kuma k'a fɔ ko dɔ ma se ka baara kɛ a ma se ka maaw sago kɛ minnu y'a ta ko olu bɛ i wuli kalata sɛbɛn kalata labɛn kalata kɛcogo ɲuman ko o de kan ka ɲini joli minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔna bi k'olu furakɛ yanni nin san 5 in fana ka fori k'a man ka kɛ ni sigi kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wuli k'i jɔ jamanadenw ka laɲini don n'u yɛrɛ y'a laɲini ko k'a fɔ ko ka san 5 di keba k'o kuma man ka caya dɛ u kan ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ baaraba minnu bɛ yen ani laɲiniba minnu b'u fɛ i n'a fɔ ko général d'armée Asimi y'a fɔ cogo min na Risilakaw fɛ yen maaw kan'u da de u ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri u faso ko la min ka kan u k'o ɲini min tɛ se ka kɛ u k'o fɔ ko min ye nin san 5 kura min daminɛtɔ filɛ nin ye sigana tɛna na se ka fɔ tuguni an bɛna nin labɛn tɛna na se ka fɔ tuguni fɛɛrɛw ka sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ an ka kanw olu donna ba la u ka lawaleya Mali kanw baara ka kɛ ni o ye n'o y'a sɔrɔ laɲiniw kɛra ko dunko juguya ni yuruguyurugu ko ka kɛlɛ ka sariya sigi sira kelen kan k'o ka ye ɲɛmaaw fana ka sɔn ɲɛmaaya tilennenya ma ka baaraw kɛ baara min b'a to ni maaw tɛna na siga u la jɛya fɔlɔ k'o ye ɲɛmaa ye n'o o tilenna ka ban kɔmaw olu tɛ sɔn ka taa sira wɛrɛ ta bi jamana mago bɛ mun na olu ka ca kuranko kumaw bɛ yen jiko kumaw bɛ yen min ye dugudenw ka dugukoloko kumaw bɛ yen kalan ale ni kiiri bɛ ka bɔ o la kuma caman basigibaliya o fana ɲɔ ɲɛlen don yɔrɔ caman fɛ bi n'o y'a sɔrɔ armée ale bɛ fo ka tanu wulikajɔ ni cɛsiri la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko min kan ka ɲini o ye Mali de fɔlɔ o bɛ sɔrɔ cogo di ni basigi tɛ yen o bɛ sɔrɔ cogo di ni lafiya tɛ yen o bɛ sɔrɔ cogo di ni malidenw yɛrɛ m'u bolo di ɲɔgɔn ma k'o de la sa bɛn sɛbɛn min labɛnnen filɛ nin ye ni jamana ɲɛmaaw y'o fɔ k'o fana ka ta ka filɛ koyi o kana kɛ sɛbɛn ye ten min bɛna bila kɛrɛfɛ baara ka kɛ ni a ye maa minnu bɛ yen n'olu ma ko kɛ
u sente ko la jatigɛ y'a to u ye dugu bila olu ka segi ka na fɛn o fɛn bɛ yen ni joli b'o bolo la sa olu ka tɛmɛ sariya tigilamaw fan fɛ maa minnu fana ta bɛ yen n'olu kɔni ta kɛra n yɛrɛ ye y'a ye maaw taara n dara ye olu dɔw ka lajɛ kuma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ka sɔrɔ san 5 in kɔnɔna ka fɛn sinsin min bɛ malikurako kuma yɛrɛ bɔ dalafɔli la k'a kɛ waleya ye wasadenw k'olu ko maa 31 maa 131 k'a ka ca o ye ko sabula ko maliden bɛ kumakan don maliden bɛ ka laɲini don o laɲini tɛ se ka sabati ko malidenw k'u sigi k'u sen fila da u bolo kan k'a fɔ ko ko n'an kun y'a dɔn politiki kuma o dɔgɔyara politiki olu tɛ yen tuguni kɛrɛfɛdenw olu kan ka dabila ni maa min b'a fɛ faso jɔ i kana to a ka f'i kɔ i ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri k'i timinanja bi ko min ye Genèvekaw ye olu tɛna kuma fɔ yan tuguni Abuja ko kuma tɛ yan Washington ni Paris ko kuma tɛ yen tuguni transition dɔ faralen min filɛ a kan nin ye a wuli ka jɔ n'a cɛsiri kan ka dakɛnɛya jamanaden bɛɛ lajɛlen maa kana jɔ maa la ko sabula faso jɔ la bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don kiban b'o f'i ɲɛna kuma caman hali maakolo ale don bɛɛ san 5 kura a kan ka taa sira jumɛn fɛ cɛsiri ni timinanja ni wuli ka jɔ baara kɛko ɲuman maliden ɲɛnama k'olu ɲini ka baara d'olu ma min ye gouvernement ye ka se ka dɔ bɔ o fana hakɛ la maaw bɛ laɲini minnu kɛ kiiriko ta nasira fɛ musaka minnu bɛ don jamana kɔnɔ olu ka kɛ jɛlenya kan jamana ɲɛmaw yɛrɛ k'u ka hakɛw fɔ maaw ye basigi ni lafiya u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa ka se ka baara tilennenw kɛ maliden caman dalen don sunɔgɔ la so mali yɛrɛ kɔnɔna ya u ka wele u ka lawuli u ka bila baara la maliden minnu bɛ kɔkan bi ni olu ye cɛsiri kɛ ni dɔnniyaw b'u la n'u bɛ fɛn caman ɲɛdɔn olu ka wele sɔrɔko ka di sɔrɔ ɲɛnabɔbaw ma kalanko ka di kalan ɲɛnabɔbaw ma minnu bɛ kalan dɔn fo k'a dɔngɔ kari min ye an ka taabolow ye hali seko ni dɔngɔ n'an ka farikolo ɲɛnajɛ ko an kana si kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye n'an b'a fɛ ka mali sɔrɔ mali min y'an hakilina ye an kana maa kɛ kɛrɛfɛden ye bɛɛ lajɛlen ka bonya ka kɛ n'i ka hakɛ ye i ka tabiya n'i ka dɔnko ani ka diina ani ka laadaw olu taa cogo ye ko n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw bi ani olu minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ misali ta k'an ka misali ta an yɛrɛ la sabula transition ninnu bɛɛ lajɛlen tu tigɛli mali jamana don o tɛ se ka to yen cogo la si la ko mali k'i sigi k'olu filɛ n'o y'a sɔrɔ baara kan ka kɛ misali ye mali kan ka kɛ misali ye bi misali min ni ale ye sira di bɛɛ lajɛlen ma k'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɛlɛma yɛlɛma ye k'o bɛ se ka kɛ tiɲɛ don donbolo dɔdamolo sɔrɔ k'o tɛ sɔrɔ kaari kɔ kiba min ye jamana ninnu ye u wulila ka se maa caman ma mun bɛ se k'u kɔkɔrɔma don bi irisilakaw bɛ ka ye tiriki bɛ ka ye sini bɛ ka ye jamana wɛrɛw bɛ ka ye iranw bɛɛ lajɛlen fɔlen don k'o ti labɔli kɛ koyi wulikajɔ min ɲɔgɔn tɛ kiba i b'o dɔn wa o ye jamanadenw yɛrɛ ka wulikajɔ ye k'u ɲɛsin faso ma k'a dɔn k'a fɔ olu de ta don fɔlɔ yanni maaw ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la k'u bɛna ka na fara an kan bi ko n'an jɛra n'an ye ɲɔgɔn faamu min ye Wagadugu ye ka taa Ɲame ka na Bamako k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yiriwaliba kelen ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fɛnba kelen ye kuma tɛ ko wolomasiri tabaw kɛlen ka sira min yira bi k'o ye sira ye sira min b'a to bɛɛ lajɛlen kan ka se ka o minɛ keba min ye jamana ye ka se ka bɔ kunbalan olu kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ dɔn i faso ale kanu b'a jɔnjɔn ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ segin ka taa an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ni waati na sifinnakaw olu bɛ kan belebele la kajolokaw olu fɛ yen
min ye kan ye kalanso fana don kalanso in ale kɔni sigilen no sa u b'a fɔ ma sa ko kan Isaac Boro ale baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna nin kalo in tile fɔlɔ lycée public kɔnɔna na kajolokaw olu fɛ yen baara in ale sigilen no sen kan sa min ye guidew ye skutu minnu bɛ chrétien diinɛ maaw fɛ yen Sikaso mara la olu ka hakilina don a laɲini ye min ye sa a ɲɛ ko sigibaw fɛ o ye sa ka se ka kalan kɛ sifinnakaw kunna u yɛrɛ ka se ka kɛ u ka ko ɲɛnabɔbaa ye yiriwali baaraw sigili la ale ni taaɲɛ baaraw la yɛlɛma minnu bɛ yen jogo ko ta na sira fɛ se ka jogo ɲumanw k'olu don dɔgɔkun kelen kɔnɔna baro sigiw bɛna kɛ min ye fɛɛrɛ kɛnɛw fana bɛna sigi hakili jagabaw bɛ kɛ yaasa ka se ka dɔrɔgu ale kɔlɔlɔ ɲɛfɔ denmisɛnnin yɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye cogo min na ka jɔyɔrɔba sɔrɔ ka se ka baara kɛ ka tɔw bɔ degun kɔnɔna na baara min na taliko la min ye denmisɛnnin maa 60 ye npogotigininw ni cɛmanninw olu de kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka bɔ Sikaso ale yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kajolokaw fɛ yen baara in a bɛ kuncɛ ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 6 n'o ye kan Isaac Boro ye panneau solaire k'a fɔ téléphone portable olu kɔni tɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin waati in na Yorosokaw fɛ yen Malitel ni Orange ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye Yoroso kɔni a tigɛlen don pewu u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in kɔni ye ko a ma bɔ olu yɛrɛ ka minɛn minnu b'u bolo n'olu kan ka réseau d'u ma ko olu de bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na kɔni téléphone tɛ se ka ci internet connexion tɛ se ka sɔrɔ Yoroso Orange na Malitel bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen jɔlen don dugudenw kɔni ye welewelema bila sa min ye Orange ni Malitel ma u ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa degun in a bɛ se ka bɔ ka cogo min na Yorosokaw fɛ kuma tɛ nin waati in na samiya ale donnen don mara taabolo sariya min bɛ yen n'o ye code de collectivité Masinakaw ye barosigikaw la sa ka ɲɛfɔli kɛ u ka marabolo kɔnɔna na baara in ale daminɛna kalo tile 2 a bɛ tali kɛ sa min ye duguden ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min faso jɔla ni sifinw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min laɲini ye min ye ka dɔ fara halisa maaw ka dɔnniya kan u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka yiriwali baaraw kɛ bɛɛ ni kelenya Masina ale kɔnɔna na maa 50 sifinnakaw la sa ka bɔ Masina commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu de nana ka bɔ duguw la ale ni marabolo ɲɛmaaw tɔntigiw dugutigiw ni kabilatigiw ka taa fara sa polisi ale ni protection civile maaw kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɛrɛ in na a yirala sa k'a fɔ min ye Masina ale sifinnakaw ka tɔn n'o ye conseil de jeunesse ye ale de ye barosigi in sigi sen kan Gawokaw fɛ buru tilanaw minnu bɛ buru tila olu kɔni y'a yira sa k'olu bɛ tile 3 baarabila la baarabila in kɔni a daminɛna kununko sɔgɔma a kɛkun ye sa k'a fɔ ko olu ka sɔrɔ ko dɔ bɔra o la koyi boulangerie-tigiw minnu bɛ olu y'a fɔ studio tamani maaw ye ko min ye nin waati in na farini mugu k'o de sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ ale ni taji o la sa min ye buru tilala ninnu ye k'u kɔni ye nin waleya in kɛ k'a sɔrɔ u m'u sara olu la dɛ k'o kɔni gɛlɛya o de yira n'o tɛ buru kɔni kun dilannen bɛ yen nka u m'u sara olu la u y'a yira sa k'u bɛna sigi ka fɔ kɛ yaasa u bɛ se ka kuma cogo min na min ye buru tilanaw ye ani buru dilannaw u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na sa ka se ka baara ale daminɛ sifinw olu ka minisiri n'o ye Abdulkasim Fɔnba ale ni minisiri min bɛ muso den ani du kunna olu kɔni tun bɛ kununko kabalakaw fɛ yen ɲɛnajɛ min tun bɛ sa o ye denmisɛnninw minnu bɛ AES kɔnɔna na olu ka lajɛ ye lajɛ in kɔni ye tile 3 lajɛ sa ale kan ka kɛ barosigiw senfɛ sa ale ni ɲɛfɔliw AES denmisɛnninlakaw olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baaraw kɛ min ye baara in yɛrɛ ye sifinw ka lajɛ min kɛra kɔsa in na Ɲame ale de ye nin laɲini sa ko ka nin sigi sen kan yaasa min ye AES ale mɔbanuw ye olu fana bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na a yirala sa k'a fɔ sa ko nin kɔni bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛnɛ min ni nin denmisɛnninlakaw ninnu mɔbanuw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na sa ka na hakili jagabɔ kɛ sa minisiri kɔni ka kuma kɔnɔna na sa a y'a ɲini denmisɛnninlakaw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri i n'a fɔ jamana ɲɛmaa 3 ninnu bɛ k'a ɲini cogo min na u ko k'u taabolo ye ka se k'a yira dɔn k'a bɔ bi ko AES ko ale fana kɛlen don duba kelen de ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ kɔnɔna na min ye taabolo ni tabiyaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tile damadɔ baara in k'a kan ka fori ni ala sɔnna ma sibiri nata o yɛrɛ sini yɛrɛ ye o sibiri nata keba an bɛ taa Kuluba jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita n'ale ye AES yɛrɛ ɲɛmaaba ye nin waati in na a yirala sa k'a fɔ ko kununko ale maaw bisimila a fɛ yen ni o ye maa minnu bɛ yen n'olu kun taara sa ka kɛ jeu de l'AES ale lasigidenw ye jɛrɛ in kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ min ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna n'o ye Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ye ale tun bɛ yen minisiri a nana sa ka na yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen 3 minnu ye n'olu ta yaasa ka se ka nin baara in kɛ ka na olu yira jamanakuntigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye maa minnu taara sa olu ka se ka jeu in ale lasigidenya kɛ keba
an bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ o ye Daba Modibo Keyita ye. Daba Modibo Keyita ale kɛra champion du monde taekwondo la san 2007 ni san 2009 maa filanan min bɛ yen sa n'o o ye Sheikh Ahmed Alassane Sanu ye nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Iron Bibi de la ka bɔ Burkinakaw fɛ yen siɲɛ 6 ale kɛra champion du monde ye nɛgɛbata la ko Ikeba min ye strong ground fana ye o ye record mondial o bɛ a bolo ale bɛ se ka kilo min kɔrɔta i b'o dɔn wa kilo 231 o t'anw ka so in ye a bɛ se k'anw ɲɔgɔn kun ka yaala Iron Bibi ale tun bɛ yen nka min ye Nigerikaw ka maa kofɔlen ye ni o ye Abdularazak Isufu Alfaga ye ale fana ye médaille d'argent sɔrɔ Jeux olympiques la Rio kaw fɛ 2016 a kɛra champion du monde taekwondo fana ye 2017 min ye maa minnu kilo bɛ taa 87 la u ka kow bɛɛ lajɛlen bannen u ni jamanakuntigi tilalen kuma na Daba Modibo y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma a ye nin min ta ka ɲɛsin olu ma nin ye a ko ko a nisɔndiyalenba don a ka se ka n'a kana jamanakuntigi kuma ɲɔgɔnya kuma tɛ waleya mun bɛ yen n'o ye danaya tara ka d'a kan sifinnakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na min ye Daba Modibo ye a ko jamanakuntigi ka kuma min bɛ yen n'o tora ale kunkolo la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ sa ko ni denmisɛnninlakaw kɔni m'u jɔ u jɔyɔrɔ ko ni ale dɛsɛra ko kɔrɔ ko Mali denmisɛnninw dɛsɛra Daba Modibo ko nin kɔni b'ale miiri janya kosɛbɛ ko kan ka yira sa ko sifinnakaw kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ yaasa baaraba minnu bɛ sen an ka jamana kɔnɔ bi k'olu kɛ ko jamanakuntigi ka majigi ni a ka maa bonya ko ale y'o faamu bi k'o faamu sini ko min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye keba k'u na wuli k'u jɔ sa k'u cɛsiri min ye Sheikh Ahmed Alassane Sanu ye n'a o ye Iron Bibi ye a ye jamana ɲɛmaaw fo jeu sigili la sen kan a ko jeu in ye fɛɛrɛ kɛnɛba ye fɛɛrɛ min b'a to sifinnakaw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sa jamanaw fana bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko ale kɔni jɔyɔrɔ ye min ye o ye k'a fɔ sifinw bɛ fɛn o fɛn na AES jamana na o tɛna na fɔ ale kɔ tuguni sabula ɲɛmaaw ye miiriya min sɔrɔ nin ye f'a ka kɔkɔrɔma don ka dɛmɛ min ye bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira sa kulu minnu kɔni taara ka kɛ jeu in denfa ye lasigiden ye olu n'o baara kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ Iron Bibi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jeu ye k'a kɔni kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ sabula baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra juin kalo tile 21 ka taa kun cɛ juin kalo tile 28 min ye athlètes n'o o ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye olu kɔni nana ka bɔ jamana 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko Bamako kɔni ye a ko tu tigɛ n'Ala sɔnna ma siɲɛ wɛrɛ ta keba san wɛrɛ ta u bɛ taa kɛ Burkinakaw fɛ yen ni Ala n'a kira sɔnna ma o labɛnw fana bɛ sen na Asimi yɛrɛ y'u fo u ka nali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛɛ lajɛlen ale waleɲuman dɔn keba sini o ye Ashura ye Ashura ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka diinɛko hukumu kɔnɔna na ni sankura bɛna daminɛ tan diinɛ dɔnbaw ani karamɔgɔw olu bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye san saraka ale ni san yiri min ye Sheikh Imam Mahamudu ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye ka kɛ n'a ka ko faamuya cogo ye keba ko sɔ dɛ an t'a lamɛn a ko sɔ bon ɲinɛ san n'a fɔra ko su in na ye jɔmɛnɛ su ye n'o ye san yɛlɛmɛ su ye maa o maa ni se b'i ka du la dugukolo in kɔ kan i ka kan hali n'a kɛra sɔ dɔɔni ye k'a tobi i ka denbaya bɛɛ ka dɔɔni dɔn a la kana si ka o la fiyewu hali ni ka musow tɛ se k'a tobi a t'a san ka na n'a ye bɛɛ ka dɔɔni dɔn a la ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni doma su dumuni tɔw ye o ye wajibi ye ɲinɛ maa o maa n'i y'a kɔrɔbɔ n'i banna k'a kɛ i b'a ye fana san wɛrɛ hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ i yɛrɛ bɛna fɔ i yɛrɛ kɔnɔ ko ala hali ne tun k'a kɛ o bɛ bɛn samedi tile bɛlen ma k'a dugu jɛ dimanche o ye fɔlɔ ye filanan ni Alahu Taala y'a latigɛ k'a fɔ ko a don su kɛra ni dugu jɛra o tuma fɛ a bɛ wajibiya i kan bɛɛ lajɛlen k'a laɲini i ka sarakati dɔ bɔ a kɔnɔ i ka du tɔgɔ la n'a ye ja i bɛ se ka 200 ta parce que n'a fɔra ko yɔrɔ yɔrɔ ko a ye nin kolon hakɛ in bɔ kolon ko fanga dɔgɔyala k'a sababu kɛ fɛnkɛ ye n'o tɛ hali salon kibaru la kolon nana a kɔnɔ parce que ale de ye diɲɛ fɛn fɔlɔ ye nafolo duntaw la donc kolon pour que baara ka nɔgɔya o tuma fɛ muso fila bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ ɲini e fɛ e ka sin ka 80 sarakati bon o tuma fɛ denkɛ 3 bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ ɲini e fɛ e ka 90 sarakati nka e yɛrɛ fana ta ye 30 ye
san yɛrɛ a kɔlɔlɔ a n'a futinɛ o tangani kama o kɔfɛ tuguni san yɛrɛ kɔnɔ yana o kɔni bɛ se ka daminɛ depuis sini ka taa sinikɛnɛ ka taa doma su fɛ ka taa doma jɔmɛnɛ kalo sale kalo kelen jɔmɛnɛ kalo sale kalo fila jɔmɛnɛ kalo sale kalo saba jɔmɛnɛ kalo sale kalo naani n'o bɛɛ y'a sɔrɔ mɔgɔ min m'a yiri ko ka ban hali ne y'a ko sa nafa t'o la bilen o ye yiri jumɛn de ye o b'a fɔ o ma ko zira furabulu wali zira fara ani jala furabulu wali jara fara yadɔn zira kɔni ale den bɛ kɛ seri la a bɛ kɛ dɛgɛ la nka a kumulen don dɛ o kumana fɛ nka jala yɔrɔ o ka kunna dɛ n'olu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ san min kɔnɔ yɔrɔ i b'a dɔn san kɔni n'ala ma jan kɛ a bɛ se ka bɛn zira min bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ se ka ɲɛ sɔmiya bɛ sɔn ka ɲɛ nka jamana kɔnɔna na ani maabaw ani dɔnnibaabaw ani famaw diɲɛ c'est pas i n'a fɔ bɛ ka kuma ni Mali kelen ye dɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ de ko don donc a ma nɔgɔ o bɛɛ lajɛlen kan ka nin yiri ɲini k'a ko bɛɛ lajɛlen kan ka nin yiri ɲini k'a ko i n'a fɔ k'a fɔ e de ye dutigi ye e k'a ɲini k'a ko tɛ dɛ k'a tobi k'a caya i ka denbaya bɛɛ ka a koko kelen kelen kɛ wali i ka denbaya bɛɛ ka koko fila fila kɛ wali i ka denbaya bɛɛ ka koko saba saba yɔrɔ anw kɔni minnu ye cɛkɔrɔbaw ye anw b'a koko naani naani wolonfila de kɛ bari cɛkɔrɔbaw de taara u tɔgɔ ma karamɔgɔbaw de taara u tɔgɔ ma masaw de taara u tɔgɔ ma musokɔrɔbaninw de taara u tɔgɔ ma donc k'o tɛ min ka nɔgɔ a ko bon jamana in kɔnɔ ani jamana wɛrɛw kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen ka saraka kɔnɔ a ko an fa adama a ko ni san bɛn'a ma an fa adama ka san a bɛ wajibiya masaw kan jamana masaw kan u ka so k'a san ka so labɛn fɛn bɛɛ k'a la ka taa di dɔnnibaa dɔ ma o ye masaw ta ye wallahi suma wallahi an fa adama ni a bɛn'a ma ne de bɛ kɛ a bɛ wajibiya masaw fana kan o tuma fɛ u ka misi san misi finman karamɔgɔkɛ o tuma kɛ ka fini finman k'o d'a kan mɛtiri 70 o tuma ka sanu ɲini garamu 1 wali garamu 2 wali garamu 3 nka o tɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ k'a don misi in da o tuma ka jama dɔw wele k'a d'u ma ko a ye nin fa a k'a kɛ saraka ye u b'a fɔ a k'a kɛ saraka ye dɔ bɛ taa bali ka taa bɔ sanu nka o b'i den k'a ta o tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye ou bien a bɛ se ka misi min fa k'a ko bɛɛ ban ka ban maa si t'a sanu ye o tuma o ye ɲinɛ masaw ta ye masa bɛɛ kan ka nin kɛ wallahi masa o masa y'a kɛ m'a fɔ ɲɛna karamɔgɔkɛ san wɛrɛ ɲangu ma b'i sɔrɔ alhamdulilayi la ko bɛ na diɲɛlatigɛ la n'o kan ka fɛngɛ an fa adama karamɔgɔkɛ a bɔra sanfɛ ka cun cogo min na n b'a fɔ ɲɛna karamɔgɔ ma a bɛ to ko la min t'o bɔ mɛ mun na Alahu taala ma fɛngɛ a la parce que a nana Alahu taala ka diɲɛ de kɔnɔ a ye Ala weleli min kɛ Ala y'a ka dugawu minɛ donc masa min n'i tɛmɛna ni sira in fɛ kana jɔrɔ yɛrɛ nka n'a fɔra masaw dɔw b'a jateminɛ ko président yɛrɛ ko don o tɛ dɛ a fɔra masaw de n'a fɔra masaw ne ko i bɛ dugu min na n'i y'o dugutigi ye e t'o masa ye wa i bɛ dugu min kɔnɔ ni e y'o gouverneur ye e t'o masa ye wa i bɛ dugu min na ni e y'o commandant ye e t'o masa ye wa bon kan min bɛ yen m'a fɔ n'i y'o ɲɛmɔgɔ ye e t'o masa ye wa o tuma na fɛ ko in bɛ taa tan de misiri min bɛ yen ne y'o alimami ye m'a fɔ ɲɛna karamɔgɔ kɛ e t'o misiri masa ye wa o kuma in nana tan de o tuma na fɛ ni mɔgɔ min sera ka baara in kɛ tan e bɛ lafiya dɛ nka fantanw ta nka o tɛ faama si bali o tɛ masa si bali k'a fɔ ko i kana tigɛ i yɛrɛ la fewu wali ka tigɛ kuma in na abadan ka to sɔ tobi bali ye wali ka to a samali ye k'a tobi i ka so o de saraka in tɛ sira la san yɛlɛmɛ yɛrɛ su o de kama an kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ lamɛnbagaw ye k'a sɔrɔ bi tɛ minnu bɛ ne ka san kibaruw kalama k'a sɔrɔ bi tɛ minnu bɛ ne ka san saraka kalama olu n'a fɔra u b'a dɔn ko jamana wɛrɛ mɔgɔ bɛ ne wele karisa i y'a fɔ tan i y'a kɛra tan i y'a fɔ tan a kɛra tan bon o tuma fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ne ka san kibaru dɔn ma deli ka ni n ko san mɛna a bɛɛ k'i cɛsiri ɲinɛ bɛɛ b'i kɔ minɛ n y'a fɔli min kɛ a bɛ kɛ ni n ko a san kɔnɔ ji a bɛ kɛ tan a t'o jɛ dɛ parce que anw t'a fɔ an kun fɛ fɛn min de don anw tɛ kira ye 313 ye an fa adama ye an fa de ye mais kira de don fana mais ne tɛ fili k'a fɔ ko parce que ko a bɛ tan de salu n ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la n ko parce que san a ka surun san bɛ ala kɛra bolo nka ni Alahu taala ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔ la n ko o tuma
ala b'a fɛ k'a ka kira ka tiɲɛtigiya sabati ya bari maaw b'a fɛ ka ɲinɛ kira kɔ kojugu maaw b'a fɛ ka ɲinɛ ala kɔ donc ala b'a fɛ k'a yira mɔgɔw la ko ale bɛ yen wa ale ka kira a y'a jini min ye tiɲɛ don salon ta tun y'o ye bon ɲinɛ ta ye an fa adama ye o tuma k'a dɔn n'an fa adama yɛrɛ danna o kɔrɔ ye mun ye adamadenw a y'a lajɛ sa a ka segin ala ma aw bɛ ka yɛrɛma bila fanga bonya kojugu aw bɛ ka ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ kojugu aw bɛ ka adamadenya bafuye a bɛ k'a yɛrɛ kɛ komi bɛɛ ye yɛrɛ ta ye wa bɛɛ t'i yɛrɛ ta ye parce que an fa adama a donlen alijinɛ kɔnɔ fɛn dɔ de fɔra ye ko bɔ karisa a bɛ don min alijinɛ in kɔnɔ kɔngɔtɔw minɛ fɛɛrɛtɔw minɛ foyi t'aw tɔɔrɔ nka nin yirisu in n'aw sera a ma dɔrɔn aw bɛ kɛ tɔɲɔni kɛ na a bɛna kɛ aw yɛrɛ tɔɲɔbaw de ye mais u makala yiri na yɔrɔ ma a kɛra cogo di fini bannaw bɛɛ lajɛlen na o donc ni san bɛnnaw ma o kɔrɔ ye ko i k'a dɔn jamanadenw bɛ yɔrɔ dɔ la u bɛ ɲini ka fili u ka kɛtaw ma diɲɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka fili u ka kɛtaw ma diɲɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka fili o tumana fɛ ala ko ma ni ala ko fɛn o fɛn nana kunna a fɔ o tɛ tiɲɛ ye n'i ko ala bɛ taa tun bɛ magangaw fɛ yen hiji hukumu kɔnɔna na hiji baara bannen docteur mamadu kone y'a tanu yɔrɔnin ka suru kɛba an k'a lajɛ Jawara contacte tic-tac à la minute. Là non, Jawara mention spéciale. Wallahi. Yɔrɔ dɔw la n tɛna tɔgɔ fɔ jamana sanfɛla dɔw la o kɔnɔ kamalen ka fɛ ko o bɛ fɛn su quoi ale ka fɛn su quoi c'est à temps réel quoi pipi cogo dan no. ayiwa an y'a daminɛ ni wolomasiri tabaw ye keba denmisɛnnin caman bɛ k'a fɔ ko ka surasiw ka dayɛlɛ u ye baara min bɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na an balimakɛ dɔ kɔni ma sɔn k'a ɲɛda yira nka ale ko sa ko ka dayɛlɛ an k'a lamɛn. Maliyɛnw a fɔ Asimi Goyita k'a ka volontaire ta kɛ k'a ka volontaire dɔw fara u kan kunun Kayi attaquement yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni ne ɲɛ bɛ surasi denmisɛnninw la u bɛ ka mugu ci walahi ne n yɛrɛ jate muso de ye quoi cɛ sinon cɛ an dɔw bɛnnen don fɛn in na labɛn bɛnna ne bɛ yɔrɔ min na bi tellement que ne labɛnnen don fo ka n garisɛgɛ gɛlɛya nɛgɛ o ka haramuya kan nɛgɛ tɛ bin ne kan dabaya kan tɛ dɛ wa réseau kan kuma fana tɛ nɛgɛ tɛ bin ne kan n'i y'a mɛn binna kan a wulila de a y'a fɔ a ɲɛna k'a ka volontaire dɔw ta bani k'a fɔ ko volontaire dɔw ka na sinon ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ ɲɛ bɛ c'est à dire ɲɛ bɛ n yɛrɛ musolama de la quoi denmisɛnnin fitininw bɛ ka pogon don juguw la cɛ anw ka su kelen pe t'o la cɛ cɛ labɛn dun bɛ n na sinon n bɛ yɔrɔ min na tan n kɔgɔlenba de don walayi n kɔgɔra san yɛrɛ labɛn bolo kɔni a y'a fɔ Asimi ye a ka volontaire dɔw ta quoi k'a ka volontaire dɔw ta sinon man ɲi cɛ n'an fana ka su ma ye mɔgɔ ninnu cɛla cɛ n'an sara ta a bɛ kɛ dimi ye dɛ. ayiwa keba ale kɔfɛ min ye denmisɛnnin caman fana ye bataki ci ka na an ma o y'a yira sa k'a fɔ ko ka dayɛlɛ o yaasa u bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi maa caman fana y'a yira fana marabolo caman na Moti mara bɛ o la min ye Baɲaŋara mara bɛ a la ka taa se Segu yɛrɛ marabolo ni ɲɔnɔ kɔnɔnaw ma yɔrɔ caman bɛ bi san marabolo ka taa se Kɛnparana ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko k'a fɔ jamanakuntigi ye k'u ka volontaire ta yaasa dugu bɛ se ka basigi cogo min na fana bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na hakilina yira don ɲɛmaaw n b'a dɔn k'a fɔ u bɛ DDR baara la peut-être que ni maa minnu bɛ n'olu ye volontaire u na se ka se olu fana ma olu fana ka hakilina fana fara u ta kan yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan k'a fɔ sa ko Asura ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma maa maa kun sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛɛ ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye brève ale kɛnɛ kan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan
a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45